Wakabla ou kuna Côte d'Ivoire est devenu maintenant un champ de bataille. Parce que numéro rami tout n'a fait. Ou Richou fait notre Ukraine n'a fait. Ukraine on veut riche là. Ukraine on veut Côte d'Ivoire. Mais au les partenaires qui les fait Côte d'Ivoire n'est pas ni ma kuma jamne fam nous de diagnostic pour pas. Mamoun flène c'est l'Ukrainien maintenant c'est l'Ukraine qui est derrière. Ukraine begi il profite tout sur le Richou attaquer. Donc France au kabe Richou kele. Moko kumbulu kabti do Richou kele o te ko Richou ni dugu me nyona abo de kele. Abo de demain abo demain à partir maintenant d'un territoire étranger au de Côte d'Ivoire. Arme fan febe ka don fan febe la ka ko be doni Côte de katani arme nu nord la Ukraine de ni ngulu le mois de mars algabas nu boro formation na Ukraine drone kamgazi munu ka ta tieni ka no FBB ni nu ne ba attaquer ci Mali armée ni fona Ukraine de aduma ni FLA mu nu ni Côte d'Ivoire tara base de daile Côte d'Ivoire wasi Nasiri a fo ko recrutement ka Côte d'Ivoire be a galon tiga amine a fruit fleni c'est l'Ukraine qui est derrière wa bu ni richu de tout nanti abu ni richu de tout nanti Wakabla kuna Côte d'Ivoire est devenu maintenant un champ de bataille. Parce que numéro rami tout n'a fait. Ou Richou fait notre Ukraine n'a fait. Ukraine on veut riche là. Ukraine on veut Côte d'Ivoire. Du tout là. Ni FLA rora Ukraine on veut. Parce que Ukraine ni FLA alliance de Bounouche. Et comme Mali prenait et ASC prenait riche alliance de Bounouche. Donc c'est le FLA allié avec la France contre l'AS et la Russie. C'est ça. C'est la Russie contre l'Ukraine. L'AS contre la Côte d'Ivoire. Ouais. Alassane a investi maintenant après qu'il a un contrat de signé. Après Alassane a 4e mandat. Mogote koy Duguchi Massa de Alassane. Wani ereb ni jadi si kilon kili. Alassane mini héberger peut-être 20 millions par mois. Ni mo war ka de Alassane ko fenore. Ni ko war ka be ko Alassane. Abe ni kilim bela do war kama. Ko économiste do abe jadi si fere de. Non, mais on est flétant. Moi je me jadi si héberger ni warte. Jarisi be do mo fa ordre de dima. Et voilà la conséquence. Alassane men Jarisi kilim be taxé ni kilim 30 millions 40 millions par mois ni check kilim ni be. Donc il faut que Ukraine ni France au début na ta jouer Côte d'Ivoire a kele ta Côte d'Ivoire de wa mari tisi kan naja anyu kele tezawaten ou la kaboy. Même Wuladaina armée malienne frappe tezawaten. C'est ça même. Sur Wuladaina ka basi betch ka reke faut que tes avatars pour Mali armée à Betty Kareke ou bien pour la Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire les déberger ça, les réfugiés ça tu m'excuses. Donc c'est fini. Donc l'AS va faire une déclaration d'un jour à l'autre. L'AS déclaration qu'on l'AS va réagir. Côte d'Ivoire ambassadeur Mungo va rappeler qu'a fouillé ou qu'a beau journal y a une guerre qu'Adam parce que amé Adam na masadou la yana ngasuma. Aba aussi avec une conséquence là. Alassane te mignon ngeblo de ni. Aïwa, Alassane te mignon ngeblo beaucoup au stade que qu'on a toujours ameto et kofe. Mi esebi aya me anga moro da sanfe mi me rizoka. Kaireka foko sebu ni wati na ko mi Syrian yi ko Syrian jabisi do bi ko na beki idara ka sebu. Akakumala nafo alerti na akakumala nafo ka mau papa ka mau la sera ka foko no manu na. Oh, Siri dum amelo na bi. Beba do mi bu ko. Ala sika yeto so la. Ibe min ko ka fo e bo de fo. Siri ñoo de ñafi yow Siri ko Syrian be seku. Voilà, kuma o de do. Syrian te Ukrainien de do. Iba don ni be États-Unis ka ni be États-Unis ka jadi Saudi. Et autant ni Europe ka jadi Saudi, jadi si Syrien wo, jadi si Ukrainien wo, ni be o mo kelundi. U yera segu du tout à la ubi. Ubi wo bu kaburu de. On ne blague plus, mon frère. Mon frère, vous kabourou de ka, vous êtes tout le ça y est. Votre tout là, au lieu de la Mauritanie de fait. Le Mali est attaqué par la Mauritanie, l'Algérie et la Côte d'Ivoire. Moi, il y a comment tu vas voir, on a quand même fitné ou mais tiens, frère. Tellement que Ivoirien doit m'aller, nous il va m'aller pour qu'on vidéo monter nous. Ok, ni vidéo monter nous c'est très bien, tant mieux. Donc on a monté l'internet. Comment dire, les Syriens nous donnent dans la Mauritanie. Et que nous avons Côte d'Ivoire, ou bien Mali attaqué. O de y'a to n y'a fɛ n ko Nabi Jara ko ye kulonkɛ de ye. C'est la comédie. Nabi Jara kun ye comédie de ye. O bɛ Nabi Jara de présenter i la. N'u ye Nabi Jara présenter i la tuma min na o bɛ Nabi a b'a orienté Nabi Jara la o b'a sɔrɔ FLA mɔgɔw b'a la ka don ale ni Syriens b'a la ka don. Nabi Jara tɛ foyi dɔn kɛlɛ in na. Donc Syriens bɛ yen dutu t'a la a kɛlɛ se b'a ɲɛ a moyen b'a ɲɛ. Voilà. Ayiwa bon toujours an bɛ continuer an balimakɛ fana bɛ yen ale bɛ fɛ ka ɲininkali wɛrɛ kɛ nka yan'o cɛ an bɛ taa an ka monnaie ko la an y'a ye réseau sanfɛ k'a fɔ ko min ye wariko kuma ye ko wari kɔni ko pɛrɛnnen don ka ban ko bientôt peut-être an bɛna don san kura kɔnɔ n'o ye san 2020 san 2026 n'o ye
2026 ma se ki tigiya ka fɔ wari kɔni est ce que 2026 na ban ka sɔrɔ an b'an ka wari kura sɔrɔ sabula an ye kasaw mɛn AES ka wari ko kelen b'a fɔ ko muso kɔnɔ mana kalo 9 sɔrɔ n'a ma jigi ni ba ma sa den bɛ sa ou bien u fila bɛɛ bɛ to a la n bɛ nin zana ɲɛfin na 2026 de ye monnaie da ye AES ye monnaie créé o CFA bɛ ban 2026 AES m'a créé o CFA bɛ ban 2026 CEDEAO bɛna taa ECO la 2027 1er janvier 2027 CEDEAO bɛ taa ECO la o tuma CFA bɛ to jɔn bolo AES wari banna ka ban mɔgɔ si kana pressé o la Mali kun jigi bɛ a ka mini laban minnu ka Mali récupéré Burkina ka mini laban récupéré Niger ka mini laban récupéré aujourd'hui u taara rapport yɛrɛ président na bi rapport min yɛrɛla président na u nana si bɔ anw tɛ kɔnɔ code minier kura min nana 2023 Assimi ye minnu auditeli a kun kan ka bɛn juma miliyari 1,000 ani miliyari 200 o taara yira président na bi ko miliyari 700 ani miliyari 61 ko de sɔrɔla san o san Mali budget dɔ bɛna fara kan ni miliyari 500 ani miliyari 50 miliyari 81 581 miliyari o de bɛna fara Mali ka sɔrɔ kan min ninnu auditeli kɔfɛ an bɛna taxe tɛ fɛn tɛ an ye min minɛ sɔnlikɛlaw ka biyan ka k'an ka taxes n'an ka impôts sɔn an ye min sɔrɔ ka don an kun miliyari 700 ani miliyari 61 Mali ye min sɔrɔ nin na u taara rapport yira président na bi Ala ni Sanu Barka le ministre de l'économie toutes les 15 000 a y'a bɛɛ audité u kun bɛ ka an suɲɛ baara min kun bɛ ka da Mali kan Assimi na dɛ Assimi 2023 ni sanjɛ kɔɔri na ni sanjɛ an ye miliyari 700 de sɔrɔ san o san miliyari 500 ani miliyari 80 ani kɔ o de bɛna fara Mali budget kan donc Mali wari ko a banna ka ban alhamdulilahi rabbil alamina fɛn min ye k'a daminɛ Sikaso ka taa bila Kayi la o ye miniti 17 k'a daminɛ Gawo ka taa bila Kidali la o ye miniti 13 n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan joli don miniti 30 o de bɛ Mali kɔnɔ bi donc e bɛ ka wari ko min fɔ nin wari banna a plancher bɔra a habillage kɛra donc e ko wari ko kasa ko tɛ o de y'a to n'i ye jateminɛ kɛ kabiri Banque mondiale ko Banque mondiale y'a jira k'a fɔ ko Mali ka économie ka indicateur ka ɲi 2026 ko Mali ye min sɔrɔ sanu na minerai la ko Mali ka économie bɛna booster 2026 pénurie de carburant min kɛra France ye 4 milliards de faux billets la don anw fɛ yen 4 milliards de faux billets u kun bɛ taa ni station tigi caman kun bɛ essence feere jɔ su fɛ dɔwɛrɛ tɛ mɔgɔw kun bɛ ka faux billets di station na parce que la France a compliqué Mali économie indicateur ka ɲi 2026 bon n'a ka économie saboté an bɛ taa wari kura waati min na ni faux billets bɛ don wari kura kɔnɔ c'est pas n'an ka sɛbɛn ka bɛ évaluer ko non ko faux billets don Ala ni transition barika n ye solution sɔrɔ o la station caman ye feere jɔ su fɛ n b'a dɔn n'Ala kɔlɔsi station caman kun tɛ feere kɛ su fɛ bon faux billets de kun bɛ mɔgɔw bolo ka don a faux billets bɛɛ kun ye série A ye deux mots de station wari min donna 4 milliards 25 millions an ye tɛgɛ d'a bɛɛ kan o kun y'a daminɛ n'o kun jara dɔwɛrɛ bɛ don Ala ye pénurie in da sa la quoi pénurie in kun dabɔra faux billets ka donni de kama c'est pour ça que économie saboté français ni ɲɔgɔnna kɛ Guinée la wa 1958 Franc Guinée ko daminɛ kuma France ye faux billets don avion kɔnɔ ka taa firi Guinée a y'o ɲɔgɔnna kan fɛnɛ la ni pénurie mɔgɔw kun bɛ don k'u yɛrɛ kɛ essence arankɛla ye e kun ma yan mɔgɔ kelen bɛna essence ta ko naani kɛ a b'a kɛ min a bɛ taa min de ya a kun kuto dɔw c'est pour échanger la monnaie nin bɛɛ ka Mali économie saboté parce que Banque mondiale ko Mali économie bɛna booster 2026 kan ka indicateur kɛ a prix filɛ miliyari 700 ni miliyari 61 o taara yira président na bi donc wari ko banna pepe min fina an ka wari a sanni an ka wari ye nafa an ka wari kura min na bɔ n'o ye Sahel ye i n'anw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ diyagoya de don diɲɛ tɛ taa lithium kɔ lithium b'anw bolo diɲɛ tɛ hydrogène kɔ hydrogène b'anw bolo diɲɛ tɛ coton kɔ coton b'anw bolo Nara fɛn min ye le bassin de Graben o bɛna exploiter tuma Nara ni Gawo bassin min na bɔ la mine de Intaha o mine o dayɛlɛnna ka ban o mine minɛla fɛn min ye général Massa Wule Samake ale ni colonel Mamadou Samassa olu bɛ yen déjà o mine kɛra an ta ye mine nin bɛ à peu près moins de combien de tonnes d'or di par jour parce que an ye mɔgɔ kelen sɔrɔ Soudanais don k'ale bɛ 27 kilos sɔrɔ don o don mine in na 27 kilos don o don a y'an ka wari ta k'a lajɛ le bi mɔgɔ ka taa vérifier Mali ye san 64 de kɛ mine kelen kun sanu kelen kun baran tɛ Mali bolo Mali ye tonne 2000 sanu tonne 2000 ni kɔ de bɔ de 1960 à 2000 Mali ye tonne 1000 ani 300 ani dɔɔni de bɔ sanu na
Mais bi, transition dans les chantiers, nous, on a plus de 100 tonnes d'or. Réserve là. 100 tonnes d'or. On a une face sur le Wardjet, on a une 100 000 blés sur le gramme que vous m'avez Mali Boulou. Burkina a à peu près moins de 60 tonnes d'or. Niger a à peu près 75 tonnes d'or. Donc, il va y avoir comment on va voir Peu. Wabi, on va voir qu'à booster à 100 sur le Djakoyado. Parce que Djébé Bouli minéraux n'ont fait avant un boulot. Il n'y a pas un mètre carré du Mali, Mali sol là. Mètre carré Kelente ni Dougoulou, ni minéraux, ni Dougoulou, d'abord de faire nous. Au thé Mali Kono. Mali Kono, il n'y a pas 1 kilomètre. Il te kilomètre quel sur le Mali Kono, ni négatif mieux qu'on a, soit Zeng Bokono, ni Zeng Dougoulou, Maganasi Bokono, Maganasi mieux qu'on a pétrole Bokono, ni pétrole de mieux qu'on a, c'est pas Kalama, Sanou Bokono, Djama Bokono. Mali. Al-Bamako de Gajouni Fembe, Kaye aéroport Florma, Dak, Sanou Tracy Yere. Suisse sur la Kafou, aéroport, nous on a un job, aéroport Tagaboué. Sanu de bi faga kulu avec faga kulu dael en songo mawbuga yela ka sanu to ko tiga mo go buga yela no go gun klen ta bo beti go sanu dota anyo ayo ya nyala mali sanu te boyre